M5 RFP ɲɛmaw fo ka taa se diɲɛ seleke naani ka dɛmɛba jɛkulu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ waasa bɛn ni basigi na se ka sabati cogoya min na olu ka ɲɔgɔnyew kɔni kɔfɛ min kɔni ye M5 RFP u ye wele bila kunnafonidilaw ma waasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ malidenw ni diɲɛma ye u ka ɲɛma dɔw kɔni ka bilali kɔfɛ. Kunnafoniw bɛ a jira k'a fɔ siganama fila kun bɛ yen nɔ min kun bɛ Imam Mahmud ka misiri la nka a bɛna fɔ tɛgɛ kɛra ale kan. An ka bi don kunnafoni walawalali kɛnɛ ka bamanankan na Isa Kawujim ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kun bɛ minɛ cogo min na fɛn min ye an ka ɲɛmaw bolola ye. Kunnafoni bakurubaw ye ninnu de an bɛ dɔ fara minnu kan ni Ala sɔnna ma ka di aw ma ka kɛɲɛ ni bi tarata ye Zulkada kalo tile 26 hijira. Ina fɔ an kun ye a jiraw la cogoya min na M5 RFP u ye wele bila kunnafonidilaw ma bi tilegan in na u ka jabala la laɲini min kun bɛ u la o de kun ye ka tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni u ni tora juma tɛmɛnen juillet kalo tile 10 san 2020 kɛrɛnkɛrɛnnenya la o wulikajɔw senfɛ ni ka dugawu bila kɛ ka ɲɛsin minnu mangɛnɛ u ye a jira k'a fɔ kunnafoni kun dɔ kun ye ni ka maaw ladɔnniya bɔli min kan ka kɛ kokura ka bɛn ni juma natɔla ye. Amadu Nyamele. Teleɲɛta filɛbaw ka foli ani tanuni k'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma. Juillet kalo tile 10 tɛmɛnen wulikajɔba kɛra jɛkulu min sigilen don an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'a ma ko M5 RFP ni lamaga tun kɛra lamaga min ni a kɔni nana bange an bɛ se k'a fɔ an ka jamana wolomasiri tabaw n'o ye lakanabaw ye olu ni jamana kɔnɔden minnu bɔra tagama la u ka fɔnkɔ ɲɔgɔn kɔ ni an bɛ se ka fɔ a kɛra jelibɔn ye an ka jamana kɔnɔna na o kama M5 RFP ye jama lajɛrɛ kɛ wulada in na ni ka ɲɛfɔli kɛ kasara min ni o y'u ka tɔndenw sɔrɔ walima u kanuba minnu sɔrɔ ni u bɔra ka tagama kɛ jamana kɔnɔna na u ye dakuruɲa damadɔ min fɔ a kɛnɛ kan an ka o seereya ninnu lajɛ. Minɛni kɛra ka yɔrɔw tiɲɛ maa minnu minɛna ni y'u tɔgɔ fɔ sisan kabini n'u b'i bolola fo ka n'a bila sisan na min ma fara u dusu kan u ka cɛsiri kan u ka jija kan ka se ka laɲini sabati misikara zarasi o ma bɔ a la n'o ye an bɛ o sira min kan o kɔrɔ ko di an y'a bila yɔrɔ min na an b'a ta ye. Mémorandum, Premier ministre des pleins pouvoirs, dissolution de l'Assemblée, Cour constitutionnelle, au Bana. Kuma kelen de BNB flatter, Ibeka démission. Mali marali bika Mali to sanymanka. A hakili nyuma tala afangati ala. Yali maaw bi do avion kono k'a fɔ avion boliba tɛ se ka sɛniye seyɔrɔ la i bɛ to o kun wa ko fila wali i bɛ jɛni sali ye wali b'a fɔ boliba ka jigin min bɛ se ka yɛlɛ ka a vola minɛ o de y'an hakilila ye bi siga t'o la an bolo sɔsɔli tɛ o la an bolo o farala marakojugu kan min farala o kan maa minnu ye a ŋaniya siri ka a dalilu tigɛ ka baara ɲɛɲini ka mɔgɔw wele k'a fɔ maa minnu filɛ nin ye hali museli t'u bolo sanko maramafɛn wɛrɛ a ye t'u fa ne de ko ten i n'o bɛ mun fɔ bilen. An ka hakili to mɔgɔ minnu joginna an ka hakili to mɔgɔ minnu banna hali k'a dan o yɔrɔ ma. An ye denbaw de an ye denfaw de wa an denw tun bɛ jama la fana mais n'Ala y'a latigɛ ka min si baden fura t'u la mais mɔgɔ si ka Ala deli tɛ i den ka bɔ k'a bɛ taa manifestation gansan na ka segin o ni to a la minnu sara denmisɛnninw dɔrɔn tɛ yan. Parce que alimamiw b'a la mɔgɔkɔrɔbaw b'a la karamɔgɔw b'a la dɔw b'a la aw bɛɛ y'a ye u y'u ka photo publier ale bɛ école de médecine a bɛ 7e année na
a kun tɛ manifestation kɛyɔrɔ la de a kun bɛ ka taa hôpital la de ka taa mɔgɔw dɛmɛ ka blessé furakɛ bale y'a sɔrɔ a nin tora la aw filɛ k'a tɔgɔ fɔ donc bɛɛ b'a kalama c'est pour vous dire que an hamina ko fɔlɔ an ye commission sigi comme a fɔra aw ye cogo min na kabiri samedi bɔra la yan kari-kari la cogo min na aw bɛ y'a ye n'an taara k'an bɛ taa tɔn sigi kɛ yɔrɔ wɛrɛ fana an bɛ gɛn ka bɔ yen a ka f'aw ye a ka hakili sigi aw k'o bila aw kunkolo la k'a fɔ ko minnu sara martyrs de don ce sont des martyrs et des vrais martyrs et l'accompagnement du mouvement ne leur fera pas défaut ni ala ni kira jɛnna n'a ye an b'a k'an organiser recensement daminɛna k'a dɔn parce que banabaatɔ bɛɛ tɛ dɔgɔtɔrɔso la banabaatɔ dɔw bɛ sokɔnɔnaw yɛrɛ la pour que an k'olu yɔrɔ dɔn an seko ye min ye mouvement bi organisé an b'o kɛ olu ni u somɔgɔw ye. M5 RFP a tɔn bɛɛ lajɛlen an wulila k'an jɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko an ka wuli k'an jɔ an ka jamana bɛ lahala min na jamana tɛ se ka to ten ka wuli ka jamana ta ka bɔ ji la o wulila jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔ jamana in bɛ marakojuguya gɛlɛya de kɔnɔ a bɛ kɔlɔlɔ caman kɔnɔ a bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ bi sariya batobaliya kɔlɔlɔ b'a la layidu timɛ batobaliya o kɔlɔlɔ b'a la layidu timɛ baliya j'allais dire o kɔlɔlɔ b'a la ani sariya batobaliya ani n y'a fɔ cogo min n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa tengu min na jamana bɛ danga min na bi o ye jamana marakojuguya o de ye jamana se nin yɔrɔ in na jamanadenw wulila nin tɔn caman minnu bɛ M5 kɔnɔ olu wulila k'u jɔ k'a fɔ k'u tɛ se ka jɛn n'a ye jamana ka to nin cogo in na ten nka cɛsiri ni wulikajɔ mun an wulila ni min ye laɲini ye kelen ye an kun ye memorandum mun kɛ an ko ko c'est caduc o kɔrɔ ye ko memorandum ko banna tuguni memorandum ko tɛ yen tuguni an ka laɲini fɔlɔ ye min ye n'o ye président Ibrahim Boubacar Keïta ka démission n'a ka régime an seginna ka na o laɲini de ma donc laɲini fila wɛrɛ foyi tɛ yen Ibrahim Boubacar Keïta a ka fanga bila a n'a ka régime o hukumu kɔnɔna na an bɛ M5 RFP b'a laɲini mɔgɔw fɛ mɔgɔw bɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka wuli k'an jɔ an ka dɔ fara cɛsiri kan n'an ma dɔ bɔ a la n'an ma dɔ fara a kan an kana fɛn bɔ a la k'a ɲini jamanadenw fɛ halisa Bamako jeunes kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dɔ fara cɛsiri kan an ka wuli k'an jɔ murutili min n'a fɔra n'a y'a fari da a bɛ ka continuer a ma jɔ dɛ a b'a la ka continuer bɛɛ ka ni dɔ ma fara a ka fɛn kana bɔ a la hali sisan mais a ka kɛ sariya kɔnɔna na a ka kɛ a jɔsen 10 mun fɔra ye n'o ye les 10 commandements ye ni madame Si Gattuso y'a walawala a ye la dernière fois boulevard de l'indépendance la a ka kɛ ni o hakilina ye a ka kɛ basigi kɔnɔna na kuma kuncɛ ni kunnafoni laban min bɛ yen ko jumadon a ɲinilen don diɲɛ bɛɛ fɛ Bamako maa min bɛ se ka Bamako lasɔrɔ an bɛɛ ka bɔ ka caya ka tɛmɛ bɔli kɔrɔlenw kan walasa an ka taa tasibila kɛ an ka mɔgɔw ye minnu bɔnɛna u ni na denmisɛnnin 20 mun fɔra nin ye sisan olu minnu bɔnɛn'u ni na ani minnu fana banana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jumadon ni juma jiginna 14h waati bɛɛ welelen don boulevard de l'indépendance la an bɛ taa seli ka taa dugawu kɛ ka taa tasibila kɛ minnu bɔnɛn'u ni ye k'a fɔ u bɔnɛn'u ni na u ma bɔnɛ u ni na gansan u bɔnɛna u ni na jamana de n'ala sɔnna ma a kɛra hakilina min kun kɔrɔ an b'a o laɲini k'o baara kɛ fo ka taa se o sɔrɔli ma. n bɛ kumakan fara bɛɛ lajɛlen kan ka dugawu kurakuraya minnu fatura ala ka hinɛ ala ka yafa u ma minnu joginna ala ka kɛnɛya kan n'u ye nka ka maliyɛnw fo minnu bɛ diaspora la u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ani minnu bɛ mali kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔnɔ Bamakɔ dɔrɔn tɛ mali fan bɛɛ fɛn fɛn wulikajɔ kɛ ka bɛɛ fo an tɛ dugu bɔ dugu la nka kuma min fɔra jumadon bɛɛ y'o mɛn k'a fɔ an bɛɛ ka bɔ ka taa tasibila kɛ ka dugawu kɛ minnu fatura ani minnu jogila ka se k'u dɔn ani ka solidarité nationale kɛ dɛmɛ min bɛ se ka ɲɛsin somɔgɔw ma yanni jumadon cɛ o labɛnw bɛ sabati ni Alahu Taala sɔnna ma ni bɛn kɛra kan kuma numéro dɔw bɛ se ka di émission dɔw bɛ se ka kɛ radio ɲɛta ni danbe la contribution bɛ kɛ cogo min mais o réunion bɛ kɛ sini nka ne tun b'a fɛ ka kuma kelen dɔrɔn de fara kuma kan an bɛ ala deli ala k'an bɛn sababa ma kuma dɔ fɔra et je pense que c'est extrêmement important d'insister là-dessus an bɛ maliko de la an tɛ IBK ko la maliko tɛ dɔwɛrɛ Mali bɛ kisi cogo min
bɛɛ sɔnna k'a fɔ IBK dɛsɛra ni dɛsɛ kɔni tɛ fila ye a dɛsɛra bon a ye minnu fana bila a la olu yɛrɛ fana bɛ min na jamana ko tɛ parce que IBK bolo ja yera IBK min tun bɛ IBK kɔnɔ bɛɛ y'a faamu mais kuma ye min ye et que tout le monde est d'accord c'est que an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan de rester déterminé mobilisé pour le salut du peuple parce que ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i cun na ka taa fɛn dɔ labɛn IBK fɛ peuple kɔ kan a bɛ wo ci a tigi la a ka wo ci a tigi la a ye wo ci a tigi la le peuple la victoire le salut a pas le régime salam alaikum. Ayiwa i n'a fɔ aw yɛrɛ bɔra sisan ka M5 RFP ma ɲɛmaaw ka dantigɛliw lamɛn ka ɲɛsin wulikajɔ min kɛra anw ka jamana kɔnɔ juillet kalo tile 10 tɛmɛnen k'aw ladɔnniya k'a fɔ juillet kalo tile 17 nata wulikajɔ wɛrɛ bolo dalen don o wulikajɔ ninnu ni olu nana bange min na ni Ala sɔnna ma don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuya sɔrɔ la ka dugawu kɛ basigi ani kolosuma Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna. Maa minnu ka baara bɛn bɛ lakana sabatili ma Imam Mahamudu Diko a ka misiri ni a ka denbaya olu kɔni ye tɛgɛ da sikanama fila kan minnu kɔni jateminɛw ye a jira ani sɛgɛsɛgɛliw k'a fɔ marifaw kun b'u bolo fo ka taa se gaziw ma ni ma kofɔlen ninnu kɔni tɛgɛsɛra ka kɛ u kan nga an wulila ni ka se kɛnɛ in ka wasa ka se ka sereya teleɲɛta tɔgɔ la Amadu Ɲambele ani a ka jatala Musa Jalo u ye sereya minnu sɔrɔ an ka jɛ ka ɲamadaw fɛ. Juma tɛmɛnen min bɛnna juillet kalo tile 10 ma lamagaba kɛra anw ka jamana kɔnɔ maa ŋaniya ɲumantigiw ka taa se Balabugu yɛrɛ sifinnakaw ma olu kɔni ye wulikajɔ ani cɛsiri bila sen kan min b'a to Imam Mahamudu Diko a yɛrɛ ni bɛ se ka kisi cogo min na ni k'a yɛrɛ tanga Ala ta kɔfɛ ka taa se misiri min yɛrɛ bɛ Balabugukaw fɛ yen nɔ ni Imam Mahamudu Diko yɛrɛ ye o alimami ye ni a bɛ f'a ma mosquée Salam o wulikajɔ ninnu nɔ ka kununko wulada fɛ sikanama fila minnu kɔni bɛɛ lajɛlen minɛna ka maramafɛnw yɛrɛ kɔni to u kun o cogoya kelen na gazi kɔni bɛ u bolo minnu ni o bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra kɔlɔsiminɛ walima jateminɛ maa minnu kɔni bɛ ka Imam Mahamudu Diko k'a ka lakana sabati nin waati ninnu na. An balima dɔw minɛna an fɛ yan u nana cogo min na an bɛ Balabugukaw fo ka tasibila kɛ ka taa furew ma minnu bina Ala ka yafa kanu ma ka n'u fara dinɛ cɛbaw kan a musomanw ka n'u fara dinɛ musobaw kan bref ko in kɛra cogo min na musokɔrɔba dɔ de y'u ye u jiginna après maramafɛnw yer'u kun k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ma jateminɛ mɔgɔw y'u jateminɛ mɔgɔw ye commencera ka bin u kan ka u bugɔ ka dɔw yɛrɛ joginna kosɛbɛ mɔgɔ saba de kun kelen o kɔni nana moto suɲɛ la sapɛri nana sapɛri taara n'o ye bon ninnu a fɔra ko k'u ka lahala jateminɛ parce que marifa yer'u bolo bon sɛbɛnw fana yer'u bolo minnu b'a yira k'a fɔ ko an yɛrɛ ka finitigilakaw de don ci sera imam ma so kɔnɔ imam ci bila ka bɔ kɛnɛ ma ko an k'an jija fɛn ka n'u sɔrɔ mais an ka finitigilakaw don an dɔw de don an ka baara ye min de o de ye ka a apaiser comme n y'a f'i ɲɛna cogo min na club soutien Imam Mahamudu Diko an ye c'est vrai an bɛɛ de ye kelen ye mais anw ta ye min ye o de y'a k'a dɛmɛ hakilinata la jamana ko la diinɛ ko la faso ko la donc détail dɔw bɛ yen anw tɛ se k'o di mais an dɔw don mais imam ye ci bila kana ko foyi kan'u sɔrɔ ni mɔgɔw y'a ye wagati dɔ kɛra u tun bɛna misiri da yɛrɛ kari k'a fɔ ko non pour que mɔgɔ ninnu ka d'u ma mais Ala ni cɛkɔrɔba ka hakili Ala ye hikima min d'a ma a ye fɛɛrɛ d'a ma an bɛ se k'u labɔ cogo min ka tila ka mɔgɔ wele n'o ye faamalamɔgɔ ye k'u d'o tigi ma o ka taa n'u ye olu yɛrɛ fana ka ɲɛmɔgɔ tilala ka na a nana cogo min na anw t'a dɔn anw t'a yelen dɔn mais a kɔni dɔnna k'a fɔ ko finitigilakaw de don an yɛrɛ dɔw de don an yɛrɛ dɔn mɔgɔw yɛrɛ yera jama la min b'u dɔn olu b'an dɔn cogo min an fana b'u dɔn ten donc c'est pour vous dire que ko in a ma dabɔ tiɲɛni kama. Jɛkulu min sigilen don Imam Mahamudu Diko a yɛrɛ bɛ se ka lafasa cogo min na ni a yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye Mohamed Toure a y'i to nin kɛnɛ kan ni ka wele da ka ɲɛsin Maliden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Anw bɛ segin a kan anw ka ko in jamana ko de don cɛkɔrɔba y'o de fɔ jamana de bɛ fɛ ka tila an na jamana yɛrɛ de bɛ fɛ ka tila an na sisan ka sababuya kɛ jamana maracogo kojugu ye mɔgɔ ko tɛ an tɛ mɔgɔ yɛrɛ tɔgɔ fɔ an da yɛrɛ la a fɔra ko de ka yɛlɛma donc welemada min bɛ o de k'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛna ni désobéissance civile min kan ka kɛ a kan ka kɛ cogo min na bɛɛ k'a kɛ ten sariya kɔnɔ
o de bɛ an ka kɛlɛ ɲɛ an bolo o de b'a lafiya an bolo parce que système de ko don mɔgɔ ko tɛ quoi minnu bɛ yen bi olu bɛ se ka taa mais fo an ka système de kɛlɛ donc an yɛrɛ ta ye fɛn minnu ye an ka n'u ci o t'an arranger an bɛ weleweleda bila ka taa jamana kɔfɛ mɔgɔw fana ma surtout minnu bɛ jamana kɔfɛ u k'a dɔn k'a fɔ an bɛ baara min na yan an bɛ ɲɔgɔn fɛ olu minnu bɛ jamana kɔfɛ sɛgɛn min b'u kan u bɛ ɲani min n'a ye pour que ka dɔ sɔrɔ ka segin ka na so walima k'a bila ka na so an b'a dɔn sɛgɛn min b'u kan min t'o ye a bɛɛ tɛ se ka fɔ yan an b'a dɔn donc an b'a ɲini u fɛ u k'an dɛmɛ ni duwawu ye. Ni maa fila min minɛnen filɛ nin ni a jirala k'a fɔ Mali yɛrɛ lakanabaa dɔw don yanni anw ka jamana faamaw olu ka kun ka bɔ nin kɔrɔfɔkan ninnu bɛɛ lajɛlen na nin waati in kɔnɔna na lakana o kɔni sabatilen don Imam Mamu Diko yɛrɛ ka da la Balabugu denmisɛnw yɛrɛ fɛ ka taa se Imam Mamu Diko yɛrɛ kanuba wɛrɛw ma. Halisa M5 RFP ka kunnafoniw de kɔni don hali n'a sɔrɔla an bɛɛ lajɛlen hakili bɛ a la juillet kalo tile 10 san 2020 anw ka jamana kɔnɔ fɛn min kɔni ye M5 RFP ɲɛmaa caman kun bɛ yen nɔ minnu kɔni kun minɛn bɛ ni k'u datugu jateminɛw kɔni ye a jira k'a fɔ kunun tɛnɛ juillet kalo tile 13 san 2020 u kɔni u seginna u ka denbayaw la anw ka bi don kunnafoni kɔnɔna la ani Isa Kawjim de ɲɔgɔn sɔrɔ wasa a se ka ɲɛfɔli kɛ an ye a kɔni a jira k'a fɔ a kun bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ ji tɛ min kɔnɔ dumuni yɛrɛ kun tɛ min kɔnɔ nka maa min ye a seereya teriɲɛta tɔgɔ la Ali Kulibali ni a ka jatala Basalifu Ɲare an ka ɲamada o baara kelen fɛ. Balma silamɛw ni an ye Isa Kawjim ale ka so yɔrɔ la bɛɛ b'a dɔn Isa Kawjim ale ye coordinateur mouvement association et sympathisant de l'Imam Mamu Diko o ɲɛmaa dɔ don même ye M5 RFP o ɲɛmaaba dɔ fana kɔni don ni bɛɛ b'a kalama kabini juillet kalo tile 10 waati ni o ye wulikajɔ kɛ ka mankan ci k'a fɔ jamanadenw ka ban ka sababuya kɛ jamana ɲɛmaa a ka fanga maracogo man ɲi o kɔfɛ fɛn min ye Isa Kawjim ale kɔni kun minɛlen don fɛn min ye faamaw fɛ an bɛna ka na Isa Kawjim yɛrɛ ɲininka a minɛna minɛ cogo jumɛn de la jɔnniw de kun y'a minɛ yala a minɛ cogo kun ka ɲi faamaw fɛ wa a minɛlen fo ka dɔ fana k'a fɔ communauté internationale olu hakilila ye jumɛn ye ani fo ka na se fɛn wɛrɛ ma a jirala k'a fɔ maa wɛrɛ bɛ yen minnu ye o sen don nin kɛlɛ in na minnu tɛ malidenw ye maa minnu bɛ yen n'u ye kisɛ den ci malidenw la a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye Mali faamaw tɛ ka Isa Kawjim ɲininka o bɛɛ lajɛlen la n'a bɛ ɲɛ dɔw la ani fo ka taa se yala ni minɛli min kɛla Isa Kawjim yala u bɛn'u ka wulikajɔ u bɛna ɲɔngiri wa Isa Kawjim a bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye nin bɛɛ lajɛlen la. U nana u ma minɛ u nana fɔ cogo min na k'an suɲɛ parce que u nana ne minɛ dugutilama fɛ à 23h25 a y'a sɔrɔ n dalen bɛ sunɔgɔ la i b'a kɛ to presque fini yɛrɛ tun tɛ n na u ye n cɛ ka taa n ye bon u taara n ye ka taa n bila kɛlɛma ɲɛgɛn dɔ kɔnɔ k'o da sɔgɔnda la wonin dɔrɔn de b'a tile 2 n tɛ ji min n tɛ dumuni kɛ bon nin bɛɛ ye u tun nana ni laɲini min o ye fagali de ye ala y'a kɛ u nana sɔrɔ denmisɛnnin dɔw bɛ da la donc u y'a dɔn mɔgɔ si tɛ mun yira la u taara n bila condition min na mɔgɔ bila ɲɛgɛn kɔnɔ tile 2 ɲɛgɛn nɔgɔlen a bɛ si a tɛ dumuni kɛ a tɛ ji min o dabɔra mun kama bon ala ye n dɛmɛ tile 2nan na droit de l'homme nɔgɔw nana avocats nana mɔgɔw bɛɛ bɔra kalama obligera alors ka nabɔ o bɔli sen fɛ o y'a sɔrɔ dumuni ni somɔgɔw taara ni dumuni o b'a minɛ k'a dira ka sɔrɔ foyi ma di bon ne y'a faamu bi ala min ye n dɛmɛ ka ala barikada ani mɔgɔ minnu wuli ka jɔw kɛ k'a fɔ i bɛ ka fanga n'anw y'a to ye ala yɛrɛ t'an to ye parce que i bɛ ka fanga ye tɔɲɔli fanga don fagali fanga don jamanadenw jigi karila mɔgɔw sara a taara mɔgɔw sɔrɔ fo misirida la k'u faga u ma min u ma bɔn dɔwɛrɛ tɛ parce que laɲini kelen de bɛ i bɛ k'a la a y'o fɔ bɛɛ y'o mɛn ko ale ka référence ye mɔgɔ mun ye Afrique o ye Bongo ani Yadema mais Bongo ye mun kɛ a ye fanga d'a den ma Yadema ye mun kɛ a ye fanga d'a den ma donc Karimu ninnu fana bɔ hakilila la ko ka fanga d'olu ma ka fanga mara bon mɔgɔ min b'o hakili la a tɛ mɛnni kɛ a tɛ yeli kɛ i bɛ ka ye jamana de janfa an ka kuma tiɲɛ fɔ a ye jamana janfa jamanadenw dara la ka jamana d'a ma san 7 jamana halakira jamana ta tiɲɛna jamana kɛra jugusago ye jamana nafolo bɛɛ banna o n'a ta bɛɛ a ye jamanadenw kungari ɲɔgɔn na an faamuyala 23h25 waati nana polisiw u mɔgɔ 6 de nana yan u nana don ne fa kan o y'a sɔrɔ a bɛ sunɔgɔ la u nana ta dɔrɔn ka bɔ n'a ye ka taa k'u taara bila ɲɛgɛn kɔnɔ ko tile 2 bɛ yen nɔ mais an ye basi fosi t'a la mais i bɛ ka kɔni f'a ka fanga bila de. Boubou Cissé joli de b'a tɛgɛ la bi premier ministre Boubou ale de premier ministre ye parce que ministre si tɛ ale de bɛ ordre bɛɛ ta donc soit Boubou b'a kalama minnu ye mɔgɔw faga a k'u minɛ u ka taa juger ou bien Boubou yɛrɛ ka minɛ n'a ma sɔn o ma o tuma wulikajɔ bɛ na kɛ ne yɛrɛ ye min fɔ c'est ma position personnelle ne tɛ janfa la dɛ ne tɛ mɔgɔ si tɛ jɛ Boubou ko la parce que Boubou joli de b'a tɛgɛ la bi
ka bubu d'abord sangele bubu ye blara fon fɛn na bɛɛ halakira a blara école ko kunna école datugura kalo 9 kalo 5 école kɛra l'année blanche bubu nana sɔrɔ gɛlɛya bɛ lakanako la fagali dɔ farala kan bubu nana sɔrɔ corruption bɛ bubu yɛrɛ nana kɛ corruption yɛrɛ kunkolo ye bubu nana APCAM wariko ɲɛma sɔrɔ la bubu nana ni élection min kɛra ni u y'a kɛ nomination ye bubu ka gouvernement de y'a bɛɛ kɛ o bubu kelen classe politique bi bubu ni mɔgɔ min datigɛlen don ɲɔgɔn na dan si t'a la mais bubu bɛ premier ministre la rekondira kalo kelen ni fagali in fara kɛra mais non ni o bubu tora yen mais o kuma mun kɛra ne y'o fɔ n ko Mali sɔrɔdasiw tɛ se ka na jama la ka mugu ci u la se ka kɛ o mais mɔgɔ minnu bilar'u la mɔgɔ minnu infiltrer'u la mɔgɔ minnu ka réseau b'a kɔnɔ Forsati yɛrɛ mɔgɔ caman b'a la karamɔgɔkɛ Forsati tɛ dɛ u donna sira min fɛ mɔgɔ minnu y'u don k'u bila salle besoin la non on le sait Forsati yɛrɛ ko ka tugu terroriste kɔ malien bɛ se ka kɛ terroriste ye a bɛ misiri kɔnɔ a bɛ assemblée la mais n'a y'a sɔrɔ ko yɛrɛ pour que ka jɛya u tun b'a fɛ k'anw piéger k'anw kɛ bado ye mais anw ka mɔgɔw taara ORTM minɛ u taara assemblée la u kun k'u to yen polisi kana taa foyi ka taa n'u tun y'a jira i b'a fɔ voilà polisi tɛ yen foyi tɛ yen on est responsable mais u nana ni polisiw ye Forsati ka baara ye de mɔgɔ minnu ye terroriste ye et population manifestant simple Forsati ko b'o la au maintien d'ordre ye polisi simple du gaz lacrymogène dɔrɔn de ye o ani matraki c'est tout ça s'arrête là jusqu'à ce que les manifestants soient armés. En ce moment ils ont obligation de riposter. C'est ça la démocratie. Francis Gilet Balouye magasin Tchika Yoro Kares que Moutou là. Mais en tant que démocratie, il y a un bolo jaayera, kuma ka fanga di e mamununye ale ka famille ana no fe mo parce que nous be wa fama ko tonto. Bubu nous be aka mo maraleunye ani Karimu ni Temenu ni mais bubu ye minge ka di adima milliard woro ani adine so mo de atokote c'est sa fonction. dugukolo ɲagaminen sugu dɔ fɛn kirikara dɔ ka miliyari 6 bɔ ka d'a ma moment que ɔkɔkaramɔgɔw ka wari ɲini ka dɛsɛ mais a wari kɛra min an b'a dɔn c'était pour refinancer les campagnes kɛlɛ ma daminɛ mun kɛra IBK b'a nɔ na Bubu b'a nɔ na assemblée b'a nɔ na kɛlɛ daminɛna kɛlɛ ma daminɛ o n'a bɛ IBK ɲɛna ko communauté internationale ka kuma in b'anw dissuader non il a tout faux an ma kɛlɛ daminɛ ni communauté internationale ka kuma ye anw ma daminɛ ni ale ka kuma an y'a daminɛ ni peuple ni peuple ko kɛlɛ ka jɔ a bɛ jɔ. Parce que c'est le peuple qui est souverain. On me mine non fait, on te quoi. Parce que quand il y a M5 meni non fait, ou bien 10 meni non fait, c'est massif. Au terrain, peuple de l'eau. Parce que là on y a fait ni peuple ma boy. Mais ça veut dire que ce n'est plus légitime. Donc peuple est-ce que le peuple est d'accord Boubou avec sa main du sang, il reste à la primature? Est-ce que le peuple est d'accord avec ses députés nommés là, il reste à l'Assemblée nationale? Si le peuple est d'accord, ou t'es beau. Donc non fera mot qu'elle ça dans ça veut gagner peuple d'enfant. Donc il veut qu'à sigaka. Ne y'a fɔ non ne y'o fɔ ne ye morikuma de fɔ mais a tɛ morikuma mɛn ni ala janfa ala t'i to yen i bɛ k'a fɔ misiba la don min ne bɛ yen ne de kuma d'a ma qu'il plaise au président de prendre la parole ma fɔ ne ko koyi ne n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ ale de y'a fɔ ko ne y'a ye ko kɛ jamana kɔnɔ ko n'a ma bɛn ko ni alisilamɛw m'a fɔ k'ala kana yafu ma. a bɔra ka Isa Kawujim n'u ye coordination mouvement association Imam Diko o ka ɲɛma dɔ ka se ka o kɔni ka kuma lamɛn faamaw nana a minɛli min kɛ a ka kuma fɔ cogo la a y'a jira k'a fɔ ko faamaw ye min kɛ a ma wele fanga na mais u nana a jaso ka taa n'a ye de wa a jasola lahala min ti sariya kɔnɔna na an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ jamana min kɔnɔ an bɛ bɛɛ fanga jamana de kɔnɔ wa an bɛ jamana kɔnɔ fana sariya bɛ bato jamana min kɔnɔ an dan b'a la k'a fɔ jamana kɔnɔ hali sisan kiiritigɛlaw bɛ yen minnu bɛ yen ni u kɔni danbe b'u la ni minnu bɛ yen fana u kɔni u jɔlen don k'a fɔ kiiri ka boli sira ɲumanw kan an b'a dɔn k'a fɔ don nataw la Mali kiiritigɛlamɔgɔw u na se ka u ka baara kɛ tiɲɛ ani fɛn ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni kan cogoya min na. Ala ka jamana ɲamajɔ bɛn ani basigi ko sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ halisa fɛn min kɔni M5 RFP olu ka kunnafoniw don a jirala k'a fɔ kabini u ye malidenw kɔni wele wasa u ka se ka u ka fɛlaw yira ka kɛ ni jamana marako juguya min bɛ senna ni a bɛ fɔ ma tubabukan na ko désobéissance civile maliden caman de kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni ka faamuya ye a jira k'a fɔ ko o bɛ coup d'état de kɔni wele ni o ye fanga yɛlɛma ye walima fanga dafiri Ali Bacili ni ale ye an ka jamana minisiri kɔrɔ ye min ka baara ɲɛsinnen kun bɛ kiiri koɲɛw ma ale bɛ a da don wasa ka se ka fɛsɛfɛsɛli kɛ coup d'état ani désobéissance civile tudukan na ni o ye ka bɔ ka i ka nisɔngoya yira ka kɛ ni marako juguya min bɛ jamana la fo ka taa se fanga dafirili laɲiniw ma ale bɛ walawalali kɛ an ye kunnafoni na Maimuna Kulibali ka baara kɛlen don an ka ɲamadaw fɛ.
Wilikajɔba min ni a b'a la ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ni wagati na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kulu fɛ kulu min ni an b'a fɔ ma ko M5 RFP o wilikajɔ in kɔni kun dogolen tɛ maa si la ni o de ye an ka jamana ɲɛma a ka fanga tacogo ko a kɔni ma jamana kɔnɔdenw ja togoya si la o hukumu kɔnɔna la laɲini caman kɛlen dɔw la ni o wilikajɔ dɔ y'a jira k'a fɔ ko désobéissance civile ni o ye ko o tɛna jɛ ni fɛn dɔw ye jamana kɔnɔna la tuguni o nisɔngoya wilikajɔ min ni o baaraw bɛ sen na a jirala k'a fɔ ko o kɔni fɛnɛ ye jamana kɔnɔdenw ka hakɛ dɔ de ko wa ko ani coup d'état tɛ kelen ye togoya si la i n'a fɔ Mohamed Ali Bachili ni ale yɛrɛ minisiri kɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre de la justice kɔrɔ ale bɛ ɲɛfɔli kɛ nin ko in kan constitution de ko ko maaw ka désobéissance civile kɛ koyi désobéissance civile tɛ coup d'état fana ye maa o maa ye a ɲagami i bɛ se k'a kɛ ka da i ka fili kan i bɛ se k'a kɛ ka da i ka tugu kan i bɛ se k'a kɛ ka da kodɔnbaliya yɛrɛ kan mais coup d'état ni démission tɛ kelen ye an k'o fɔ k'o bɔ a la ɔ ni maaw bɔra o cogo la c'est normal ni ko fanga bɛ mɔgɔ bolo ko f'a k'a bila a bɛ se ka i ban o ni ban se b'a ye a b'i ban a y'aw ma wuli ATT ma démissionner mais ban kun se tɛ ATT ye o ale ma mugu ci mɔgɔ la a don parce que mugu kun ɲɛsinnen b'ale yɛrɛ la mais a taara démissionner o sariya m'a fɔ ko démission k'i k'a kɛ ka i to i yɛrɛ sago la dɛ a bɛ se k'a kɛ ka cu i kan ka i wajibi i ka baara bila mais k'i k'a bila de coup d'état la i t'a bila a bɛ bɔ si la de a bɛ bɔ si i tɛ ɲininka wa coup d'état kɛbagaw ni aw bɛɛ ye jamana ka baarakɛda dɔw de ye nka ni jama bɔra jama k'a fɔ fo e k'a bila i yɛrɛ ye a ma fɔ i sago la dɛ a bila n'o tɛ an t'i to yen ɔ n'i y'a bila ATT y'a bila o condition de la mɔgɔ m'a fɔ ko coup d'état kɛra o n'o tɛ ni coup d'état kun don a y'a tɛ bila dɛ constitution ko a ka article 100 a ka article 121 na o tomi 3 a ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye coup d'état kɛ yafa tɛ k'i ma fo ka diɲɛ kɛ mun ye i bɛ nɔ minɛ i bɛ taa kaso la maaw bɔra sisan o bɔra ni désobéissance civile mun ye foyi wɛrɛ t'a la jamana an ka constitution kɔnɔ a fɔra de ko ayiwa ko yɛrɛma hɔrɔnya ye jamanadenw ta ye o bɛ bange mun na o bɛ wolo mun na olu ka yamaruya n'u ye fɛn mun yamaruya o de bɛ kɛ n'u banna mun ma o tɛ kɛ donc u bɛ yamaruya de di fanga ka dilan ka bila sariyaw kɔnɔ ko n'i ye fanga dilan ka bila sariyaw kɔnɔ i ka sariya ninnu bato président bɛ kali o de kan a bɛ kali n bɛ sariya bɛɛ bato ko nka n'olu tiɲɛn'i bolo fanga bondaw la n'u bɛ tiɲɛn'i bolo k'i ka da la e de kɛra sababu ye i ye foroba jamana république i y'a bɔ o la k'a kɛ dunduguma jamana ye i yɛrɛ sago n'o tɛ ale bɛ constitution kelen mun fɔ k'a ka fanga ko fɔ o constitution kelen de fana ye ninnu ka droit d'u ma mais k'a condition fɔ ni nin yɔrɔ minnu kalifara i bɛ k'a la n'a y'i kali k'a b'u kɔlɔsi a ka mandat kɔnɔ n'o sariyaw tiɲɛn'a bolo dɔrɔn a ye ban dɛ puisque a tɛ jamana fanga ko la tugun dɛ a b'a yɛrɛ ka fanga de la n'o droit dira mɔgɔw ma e ka sariya e bɛ droit mun yɛrɛ ko fɔ la ko mɔgɔw jamanadenw kana sɔn u k'e ka droit in respecté e sigira démocratiquement o constitution fana taara démocratiquement ka nin droit di jamanadenw ma jamanadenw fana ka ban yen a démocratiquement droit de dir'u ma 18 millions de Maliens mun ye sigi o 18 millions de constitution ta ka nin droit di jamanadenw ma a ka kuma kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko ka wuli ka nisɔngoya yira ko o bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ an ma tiɲɛniw kɛ o kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana yɛrɛ ye jamana ye se bɛrɛ tɛ jamana min ye o hukumu kɔnɔna la ko ni an kɔni ye jamana ka fɛnw tiɲɛ ko maa si tɛna bɔ u ka jamana kan ka na an faso jɔ an place la o de kɔnɔna la a ye weleweleda kɛrɛnkɛrɛnnen bila bɛɛ lajɛlen ma tagama bɛ se ka kɛ ani nisɔngoya ka sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛni ye an bɛ dugawu de kɛ bɛn ale ni kolosuma ala ka o segin ka na an ka jamana kɔnɔna la laɲini ye fɛn min ye n'o y'a sɔrɔ Mali ka hɛrɛ bɛ fan o fan fɛ ala k'an ka jamana ɲɛsin a hɛrɛw ma nka ŋaniya jugu ni juguman mana kɛ fan o fan fɛ ala ka malidenw ale ni an ka jamana k'an bɛɛ lajɛlen kisi wulikajɔ minnu bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ halisa o kunnafoniw don Sikasokaw fɛ yen nɔ a jirala k'a fɔ u yɛrɛ fɛnɛ bɔra ka caya ka M5 RFP a ka wele jaabi ni o de ye ka bɔ k'u ka dusumakasa yira ka kɛ ni jamana marakojuguya taabolo min bɛ jamana kɔnɔ waati in na u yɛrɛ ka faamu la juillet kalo tile 10 tɛmɛnen san 2020 jateminɛw kɔni a jira k'a fɔ kɛnɛdugukaw fɛ yen nɔ fɛn min ye wulikajɔ in kɔni kɛra hɛrɛ ani baden na u ye a jira k'a fɔ maa kɔni tɛ min ni tora la wa maa yɛrɛ fɛnɛ kɔni ma bana anw kɔni ye wele bila semasi ka lasigidenba min bɛ Sikasokaw
fɛ ni o ye Abdoulaye Mahamadou ye an ka kunnafoni dila min bɛ Sikaso ni o ye Dawuda Pujugu o ye kunnafoni min sɔrɔ ale la an bɛ jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Ayiwa ni waati na an bɛ tribune Mamelon na Sikaso suguba kɛrɛfɛ manifestant kɔni bɔlen don ayiwa Sikaso ta semence mɔgɔw ani association caman mɔgɔw de bɔlen don fɛn in kɛra cogo min na kabini vendredi 10 juillet fo bi ayiwa an bɛna dɔ ɲininka ko in kɛra cogo min na a bɛna walawala inshallah assalamu alaikum wa alaikum salam kojugu ni diyara n ye an b'an balimaw bɛɛ lajɛlen fo Sikaso ka fara maliyɛn bɛɛ lajɛlen kan fo ka se diaspora ma alhamdulilayi ko in kɛra cogo min na depuis vendredi fo ka se bi ma ala tanu le bɔra la parce que ala ka baara bɛ komi n'a fɔ tailleur ka fani kalan de i taara fani tailleur ma ne y'a tigɛ i bɛ ɲɛ tugu i ka fani tiɲɛna n'a ma tigɛ n'a kalanna tigɛ a bɛ kɛ bɔrɔ ye donc o t'anw dusu kasi parce que a don fo ka se bi ma an b'a jateminɛ ka ni dɔw tora la an bɛ dugawu k'olu ye ani banabaatɔw ala ka hinɛw la ala ka banabaatɔw kɛnɛya mais vraiment wasa le bɔra kɔnɔna parce que fo bi mɔgɔw ma sigi mɔgɔw ma bolo jigin ka taa Bamakɔ ka taa Kayi Segu Sikaso vraiment alhamdulilayi donc au jour d'aujourd'hui an yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na Sikaso yan service bɛɛ fermé la o y'a faamu k'a fɔ an bɛ désobéissance civile de la article 121 donc olu b'an fana yamaruya ka nin baara in kɛ service na dayɛlɛ banque tɛ dayɛlɛ foyi tɛ dayɛlɛ hali polisi n'an y'a ye circulation na bi k'a bɛ mɔgɔ minɛ na a bɛ ko sɔrɔ kunnafoni dira o bɛɛ ma an yɛrɛ bɔtɔ le maire fɛ sisan le maire a compris je crois que a y'a ka mɔgɔw fana bɛɛ bila o ye min y'an yɛrɛ ka service personnel ye donc an y'a ɲini o bɛɛ fɛ vraiment an ka sariya nin bato fo ka taa fɔ don min na ko n'i bɛ ka bɔra fanga na donc an b'o fɛngɛ de la vraiment an kɔni wasanin don an bɛ nin ko in na fo ka taa fo fini ka nin nɛrɛ bɔ. Jumadon fɛnɛ aw kun bɔra an y'a mɛn ko yɔrɔ dɔw tiɲɛni kɛra o ko kɛra cogo di. bon an kɔni bɔra an ma tiɲɛni ko kuma mɛn an ma tiɲɛni kɛ an ma tiɲɛni ko kuma mɛn parce que anw yɛrɛ de tun bɛ ko ninnu na a se que chefw ye min fɔ tiɲɛni kana kɛ donc ka denmisɛnninw bali o la a commencé par la police an yɛrɛ dɔrɔn ni polisi cɛ arrivé à la gouvernorat o ko ko o bɛ don yen an ko non o t'an ka itinéraire la an sera ORTM na o ko vraiment ko bɛ don an ko non o t'an ka fɛngɛ la ko bɛ taa fɔ ka datugu an ko bɛ se ka kɛ mais arrivé là-bas tun bɛ ka kɛ mankan ye ko mana yɔrɔ jeni an ye dɔrɔn jɛ ala farala an kan o ɲɛna donc an tɛmɛna ka taa Sanibugu fɛ k'an ka itinéraire tɔ laban ka na laban tribune na ka dugawu kɛ an kɔni tɛ tiɲɛni ko kɔni kalama n'o kɔni kɛra bɛrɛ o kɛra kojugu wɛrɛ n'o tɛ an kɔni an ka itinéraire kɛra nin ye. ko in daminɛna waati min na mɔgɔ ma bana walima mɔgɔ ma to a la kɔni Sikaso yan. bon o min y'o ye n'o ye saccagement ye ne t'o kalama an kɔni an ka itinéraire kɔni f'o ye mais n'a ye bɛ kɛ bɛ ko fɔ fɛn na k'a fɔ ko mɔgɔ mana mɔgɔ ma i b'a kalama de bon ne kɔni t'o kalama bon ni m'a dɔn o kɛra waati min kɔni na bon ne yɛrɛ mɛri de la mais c'est pas mɔgɔ sugu min taara ye. Imam Mahamudu Diko ale kumana ko mɔgɔw kɔni y'a tiɲɛni kɛ. bon an kɔni b'an ka chefs kɔ an b'o dalakan bato mais i b'a dɔn jamako in fɛ n'a fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw bɛ sigi ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye mais pour que a ka se nin ma ni an ka ɲɛmɔgɔw fana tun ye n'o jamana kalifalimɔgɔw n'o tun ye chefs ninnu ka kumakan mɛn o nɛgɛnni n'o yɛrɛ ka somɔgɔw n'o proches de fɛ n'o tun ye chefs ninnu ka kumakan mɛn an tun tɛ se nin ma mais a yɛrɛ y'a fɔ ten dɛ ale kɔni se ye a dan y'a se ye ni a tɛmɛn'o kan ni fɛn fɛn ye ko o sɔrɔ ko in na o yɛrɛ l'a ɲini bon au jour d'aujourd'hui gɛlɛya fɛn bɛ k'o sɔrɔ bon i b'a dɔn mouvement mana wuli ka ban mɔgɔ sugu bɛɛ b'a la jama kɔni n'i y'a ye k'i bɛ se ka jama fara maîtriser o ye jama dɔgɔmanin de n'a fɔra ko Mali bɛɛ wulila hali kuma dɔw la le 19 juin bɔli kɛra Mahamudu Diko mɔgɔw ka segin min kɛ mɔgɔ caman o dimina parce que o kun bɔli min ye o kun tɛ ɲuman ye mais o y'a chef lamɛn o ye ko to ta la o jɔra mais pour cette fois ci n b'a dɔn o kɔni tɛna kɛ ten dɔw b'a mɛn an kɔni b'a o dalakanw bato mais vraiment a kɔni m'a daminɛ i b'a dɔn bɛɛ tɛ se k'o bato dɛ parce que mɔgɔw ka cogo tɛ kelen mɔgɔ sugu bɛɛ fana banna mɔgɔ sugu bɛɛ maliyɛn fana na bi donc vraiment an kɔni bɛ se k'o kɔni. Jamana in basigibaliya kunnafoniw don halisa kabini san 2012 waatiw la Alhassan Ag Abdul Aziz ale kɔni kun ye maa ye min bɛ bamancɛ jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni ala kodɔnnen bɛ Ansar a-Din n'u kun bɛ an ka jamana kɔrɔnfɛla la a jirala k'a fɔ ale kɔni kun bɛ diɲɛ seleke naani ka kiribulonba ɲɛma ni ala kodɔnnen bɛ CPI la ɲangili minnu kɔni bɛ a la o de kɔni ye k'a fɔ a ye dantɛmɛ wale ni gɛlɛya min ta ka ɲɛsin adamadenw ma ni o dɔ bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye jagoya furu fo ka taa se an ka jamana kɔni ka magoɲafɛnbaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la tamasereba dɔw kun bɛ yen nɔ minnu ni u ye dankari u la waleya ninnu kɛra san 2012 waatiw la nka maa min bɛ da don kunnafoni na ka walawala o ye Aisata Mayiga an ka ɲɛmada o baaraw fɛ. Banbagaci waleya kɛbaga dɔ tun bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u b'a fɔ ale ma ko Alhassan Ag Abdul Aziz Ag Mahmoud a kɔni yirala k'a fɔ ko ale ka kiiriw kɔni bɛna daminɛ bi arabadonya in sɔgɔma Cour pénale internationale yɛrɛ la ni o kɔni ye diɲɛ sariya bulonba dɔ ye a kɔni yirala k'a fɔ ko san 2012 wagati la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbɔkutu kɔnɔna la ko ni maa kofɔlen k'ale kɔni ye waleya cɛjugu caman ta ka ɲɛsin Tɔnbɔkutukaw yɛrɛ ma ko ni maa kofɔlen kɔni tun ye banbagacimaw ka commissaire dɔ de ko wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko
polisikiya minnu kɔni talen don ka ɲɛsin a ma ko be tali kɛ jagoya furuw la bingani waleyaw ka maaw ɲangi ni bugɔliw ye fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman waleya cɛjuguw ma a kɔni yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen kɔni kun ye vétérinaire de ye fɔlɔfɔlɔ yan'a ka don nin baara nunu na ko ga ko san 2012 wagati k'a kɔni nana fara Ansardine ni Akmi maaw kan ni ka sɔrɔ ka kɛ ni maa kofɔlen nunu ka polisi yɛrɛ n'u b'a fɔ a ma ko agent de la police islamique u yɛrɛ ka fɔ la a kɔni yirala k'a fɔ k'a kun bɛ fɛ ka sariya de kɔni boli Tɔnbɔkutukaw kan n'u b'a fɔ a ma ko idéologie religieuse. CPI ale procureur ba Fatou Bensouda ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Al Hassan k'a yɛrɛ kɔni kun bɛ fara a ka maaw kan ni ka patrouille kɔni kɛ Tɔnbɔkutu kɔnɔna fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. O de kɔnɔna la u kun bɛ u yɛrɛ ka kiriw kɔni boli maaw kan ni ka dɔw ci ni ka tila ka ɲangata wale cɛjugu caman ta ka maaw sɛgɛrɛ ni a ye. Fatou Bensouda hali sisan ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen k'a kɔni ye jagoya furuw latɛmɛ banbagacimaw ni Tɔnbɔkutu musow yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko de kɔni kɛra sababu ye ni bingani waleya kɔni cayara Tɔnbɔkutu kɔnɔna la kosɛbɛ. Al Hassan ale ka avocati ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ka client k'o tɛ banbagacima ye cogoya si la. A kɔni yirala k'a fɔ ko utikalo ban kuma de ko fɛn min ye témoin fɔlɔw ye k'olu kɔni bɛna commencer ka na u ka seereyaw daminɛ ko ga ko fɛn min ye coronavirus bana ye ko yɛrɛ kɔni kelen no ka gɛlɛya dɔɔni kiiri ko in taabolo la fɔlɔ. O de kɔnɔna la maa minnu caman kɔni kan ka na seereya k'u kɔni bɛ k'u caman ɲininka subahana mansin yɛrɛ sira fɛ fɔlɔ. Fɛn min ye Al Hassan ka avocati ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko u kɔni ye waleya cɛjugu dɔw ta ka ɲɛsin ale ka client ma ni o yɛrɛ bɛ tali kɛ tortureli waleya dɔw la ko an ka finitigilakaw kɔni ye o waleya kɛ a la san 2017 wagatiw la. O kunnafoniw de bɛ an bila ni ka an kunda farafinna ani diɲɛ fan tɔw kunnafoni kan. Nigeria jamana kɔnɔna la u ka cakɛda min n'a bɛ fɔ a ma ko Commission des crimes économiques et financiers du Nigeria EFCC ni nin cakɛda kofɔlen kɔni ka baaraw bɛnnen don yuruguyurugu kɛlɛli la u ka jamana kɔnɔ a kɔni yirala k'a fɔ ko ale ɲɛmaaba Ibrahim Mangu ko ale yɛrɛ kɔni minɛnen don finitigilakaw fɛ ka sabu kɛ ale yɛrɛ kɔni nɔ nana ye yuruguyurugu waleyaw la ni kɔni kɛra ko ye mun y'u ka jamana ɲɛmɔgɔ Muhammadu Buhari yɛrɛ kɔni dabali ban kosɛbɛ fɛn min ye u ka jamana procureur ba ye n'a bɛ fɔ o ma ko procureur général ni ale yɛrɛ fana ye ministre ye mun ka baaraw ɲɛsinnen don kiirikow sabatili la u ka dugu kɔnɔ ale kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw bila sen kan kabini juin kalo kɔnɔna la o de wokumu kɔnɔ a kɔni nana ye k'a fɔ ko tiɲɛna ko ni maa kofɔlen kɔni sen bɛ yuruguyurugu waleyaw la o de kɔni kɔnɔna la u ka procureur ni ale yɛrɛ fana ye ministre ye mun sigilen don kiirikow kunna u ka jamana kɔnɔ Abubakar Malami ni kɔni seereyaw sɔrɔlen ale kɔni ye lettre bila ka taa di u ka jamana ɲɛmɔgɔ ma walasa ni maa kofɔlen yɛrɛ bɛ se ka wuli ka bɔ a nɔ la cogo min na wa a tilala ka maa saba bɔɲɔgɔn fana yira u ka jamana ɲɛmɔgɔ la ni lettre kofɔlen kɔnɔ minnu yɛrɛ bɛ se ka bila ni maa kofɔlen nɔ la a kɔni yirala k'a fɔ k'a bɛ tile 2 bɔ sisan ko Ibrahim Mangu k'ale kɔni wulila ka bɔ a ka baara la ko wa ko a kɔni jigitɔ k'a n'u ka jamana ma caman bɛna jigin ɲɔgɔn fɛ minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen se bɛ ŋanamu walew la Nigeria kɔnɔna la. Namibia jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fɛ Haji Ɲɛngɔb k'a kɔni bɛna waleya dɔw sigi sen kan walasa parti politique maaw ka financement u ka wari donda ŋanamu mun bɛ o sira fɛ ka se ka o kɛlɛ cogoya min na o de kɔnɔna la a kɔni yirala k'a fɔ ko parti politique minnu kɔni bɛ Namibia ko n'u kɔni ye wari kɔni sɔrɔ ko tile 30 bɔɲɔgɔnko de b'u bolo walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ wari in yɛrɛ bɔra yɔrɔ min na ka na di u ma wa u ka jamana ɲɛmɔgɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye donateur namibien ni o yɛrɛ ye Namibia ka dɔ ye n'o bɛ fɛ ka wari di parti politique dɔ ma ko kɔni bɛ daminɛ $4 million bɔɲɔgɔnko de la sisan n'o ka jamana yɛrɛ wari la n'a bɛ fɔ ma ko dollar namibien ko wa jamana wɛrɛ ma ko ni kɔni bɛ fɛ ka wari dɔ di olu ka jamana parti politique tɔw ma ko kɔni bɛ daminɛ Namibia $2 million bɔɲɔgɔnko de la a kɔni yirala k'a fɔ ko nin waleya ninnu kɔni sigira sen kan walasa ka se ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka parti min n'a bɛ fɔ ma ko SWAPO ka se ka ale jɛya cogoya min na barisa a kɔni yirala k'a fɔ wagati dɔw la ko ŋanamu waleya dɔw kɛra ni parti yɛrɛ kɔnɔna la n'u kɔni ye o wele ko fish rot dɔgɔkun tɛmɛnen na maa dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ tribunal yɛrɛ kɔnɔna la ko jamana ɲɛmɔgɔ ka ni parti politique kofɔlen SWAPO k'u kɔni ye wari dɔw di maa dɔw ma a kɔnɔna la ŋanamu yɛrɛ waleya sira fɛ fɛn min ye u ka ɲɛmɔgɔ ye Ɲɛngɔb ale kɔni y'a yira k'a fɔ a ka kumakan dɔ la karidon u yɛrɛ ka bɔlɔlɔ sira dɔ fɛ n'a bɛ fɔ ma ko periscope ale kɔni y'a yira k'a fɔ a ka kumaw kɔnɔna la o sen fɛ k'ale kɔni ka parti sen tɛ nin waleya cɛjugu ninnu na ko ga ko mana kɛ cogo cogo k'i b'a sɔrɔ ko maa dɔw kɔni bɛ kɛ jama la minnu bɛ sɔn nin waleya sugu ninnu ma ko ga ko kɔrɔ kɔni tɛ ko ale ka parti maa bɛɛ lajɛlen bɛ ten tɔ.
Ni bɛ dansigi aw ka bi don kunnafoni la teleɲɛta ɲɛmɔgɔyaso bɛ min fara ɲɔgɔn kan aw ka kunnafoni hukumu kɔnɔna la an bɛ foli ni tanuni lase aw ma ka kɛɲɛ ni danaya min ni a b'a da anw kan ni ka anw kɛ aw ka kunnafoni tayɔrɔ ye an ka jɛ ka dugawu kɛ ka dusukun kɛ kelen ye bɛɛ ni basigi ala k'o sabati anw ka jamana kɔnɔ ni ala sɔnna ma sini ni waati kelen in na ne na kunnafoni walawala aw bɛɛ lajɛlen ye to dun kan na